Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات أما على تنوك على بركة على من فون سير رجيا كاني محمد المصطفى تشيليكا كهنا دين بلا جلني أما كيسي نما دل الله تعالى في على كوكا محمد المصطفى كا أني أصود نسان مو أني أكاسا هبان أني جون من فين يوتيوب نغاني bara nyuman keli ala kanini au fara o jama kulu sanmanka au dangana bi wajuru kene konna na Côte d'Ivoire jamana kono marikori anubwa ankara mogo alusadul fadil Kasim Senu sawosa abika ni sodiani ka ala barkada yira ni mauludu kene balla beni ka fara ngali ke balma woni sindiula ka hakilla jigin ke seydu rusuli jugu bawla atikun ayre ka nyana maya amse ka ta kan yere na fanai diyan konna na ka kisi ani kuna jasoro la harajodo ala sona nyine baro bela jelin kera ka be December ma samba fla ni muka ani turu ni mauludu kene sanman bayi akundona ni alkurane sanman kalani anga janga sorole nyamada Bismillahirrahmanirrahim هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ninga foli chamata kada tandu chamaka koke masabanyi masami sona anye ni kene imboloda wa an kilingile bela jene wurila ka an yere soro kene inkono amo masai tanuka barkada kabanga nyini masai fe akan kilingile be sigisu here badin chamana ante nyina ka soli chamake an kuntigika ani ni kene sigi sabu noyi an bela jeni nuju mne bagai noyi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam o temene gofe an fle ni kene ba minga ani mikro soro organisation togola anga president ba noyi anga PCO odi Sise Abubakar ale de kuma do anda anga jamafu kerengerenya na ami pare fu chogola ami sega mi fo andala nganya bi wasake sabula ansele ama ani biche ayi bonya chamata ka ansegere o kelena anti nyina amba flaw ko noyi anga mare flawi nugu bela jerleni tandu kaka oni foli kaka ni to fo chogo yi ani anga invité d'honneur ni to shi fo chogo me wakati na chogo kama anti se go kelengele beka bonya kelu fo kamiba ko fo ola sabula mina do jama gasila ambe kumana ni kene nyamgoya dira ambalma kemi mano Idrissa Grende Senu anga dugutigi ambe kumana na ale nenkun ani sokura be nenkun ani komuru be nenkun ani dafna be nenkun
ka bɛɛ fo bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ jamu la aw bɔra ka so aw taare aw sera ka so an ma maa woloma n'an ko k'an bɛna tɔgɔ fɔ kelen kelen fili bɛ don a la o la an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah kira mantonya la ayiwa n'an ye bɛɛ fo ka ban an bɛ an ka karamɔgɔ cɛ sekuna wa maulana al-mubajjal Kasim Senu an b'a fɔ ka baraka da n'an ka parrain nɛnkun ye ko bonya min dira ma bonya bɛ bonya kɔma segin bɛɛ ko a ni ce a ka bonya na a ni ce a ka karama la a y'an bonya ala ka n'a bonya kɔrɔta ko majigi ala ka n'a kisi baba ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maren kumakan do ko ka foli se kenen na baga bɛɛ lajɛlen ma a cɛman n'a musoman ko ka bɛɛ do kiramantonya la an bɛ foli daminɛ an ka parrainw na an ka kutubu mun bɛ kɛnɛ kan an karamɔgɔw an ka mualimu ustazu an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen na an bɛ segin ka na an baw la Marraine Mariam an bɛ foli k'i la i ni kɔ bɛɛ jama bɛɛ fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ nin kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni nin kɛnɛ nin bonya ka foli ye inshallah kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Kasim Senu a n'a ba an b'a daminɛ musokɔrɔba yɛrɛ la fɔlɔ inshallah Kasim Senu ba an b'a fo k'a ni ce k'a ni kunaja a n'a famu bɛ kɛnɛ kan faso bɛɛ dafina bɛɛ balimaya bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ba bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye Fatima Sanɔgɔ ye n'o ye Marraine ba ye a ba tɔ kelen mangɛnɛ n'o ye Maminata Sanɔgɔ ye an bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen na donc k'a fɔ ko a ni ce nin bonya ni diyara an ye a barika ni kɛnɛ ni bonya kosɔn ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛda rasulu kan sallallahu alaihi wasallam ala ka n'an to a kun fana ala k'an ɲɛda kan ala kɛra bonya n'a barika kosɔn sallallahu ala rasulil karim. Ne ba kumakan ye an ka marraine ni ne ye ala fo n bɛ ala kira fo nɛɛma ni kisi b'a ye ka sɔrɔ ka n ba ni n fa fo. Ne ba ni fa bɛ kɛnɛ in kan yan ne kuma yɔrɔ tun tɛ kɛnɛ in ye nka ni lo min kuma sera o de bɛ kɛ ne bɛ jɔn fo ne b'an ba fo n'o ye Tɛnɛ Sata ye ni ka Tɛnɛ Sata fo n b'an fa fo a n'an ba ala ka kaburu nɔgɔya o ye ka nɔgɔya siramanfile bɛɛ lajɛlen ye ni y'olu fo. N b'an kɔrɔcɛ Adama fo a n'a dɔgɔninw a n'o furumuso n b'o bɛɛ lajɛlen fo ni n k'olu fo n bɛ Fatuma fo a n'a ka jama k'u ni ce u ni baraji olu nana n'u dɛmɛ de ni y'olu fo n bɛ Bɛndirisa fo ka Sokura faso bɛɛ lajɛlen fo ka Komori faso bɛɛ lajɛlen fo. Fitina min b'an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi fitina ni a nɔgɔyabaga ye ala ye ala k'a nɔgɔya nɔgɔyabaga ye ala ye ala k'a nɔgɔya ni y'olu bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ Kasim fo ko Kasim ni ce k'a ni baraji ko Kasim ma fili a sugu ma ko Kasim b'a danbe dɔn Kasim ni ma fili ni ma ɲina ni y'a san sabanan ye ni marraine bɛ taa Sokura o boyena shima i ma Sokurakaw ye ko wari b'an bolo i ma ye ko nafara b'an bolo mais i ko danbe donc an b'i fo. Fori di an ya cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ hinɛ ɲini kɛ an ya cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ye ne ka dɔɔnin kɛ lafiyara le kɔfɛ kalan na alhamdulillah an bɛ hinɛ ɲini kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye an faso min o min gɛrɛfɛ jamanaw min o min ɲagban la albela ala y'an bɛɛ ɲasuma ala jamanaw bɛɛ ɲasuma gɛrɛfɛ jamanaw ala y'o bɛɛ ɲasuma an sigiyɔrɔ bɛnna yan ma an worora yan le yan fana y'an faso yɛrɛ yɛrɛw ye albela ala y'an yɛrɛ ɲasuma k'an cɛkɔrɔbaw k'aw mɛn an kɔrɔ n y'a fori gulima yɔrɔ bɛ taa yɔrɔ min fɛ o ye n kɔrɔcɛ ye n'o ye Laji Umaru ye an b'a n'a a balimaw n'a y'a muso n'a denbaya bɛɛ lajɛlen fo parce que olu le kɛra sababu ye ne yɛrɛ sera ka to ka na Abidjan yan ka Soko alhamdulillah n b'o bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ Seko yɛrɛ fo karamɔgɔcɛ yɛrɛ a n'a balimaw fɛn min k'a to ɲinata kɛra ten ala san wɛrɛ ta bonya ka tɛmɛ ɲinata kan. Alhamdulillah ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen de la an karamɔgɔ Al-Ustaz Al-Fadil Kasim Senu a bɔra ka kɔrɔfɔw ta a ka dakun o de tun bɛ tali kɛ lamɔ kan
a ye walawalali ani bilasiralikan caman di denmansaw ma. Abil Aswad ad-Duwali. Ni ka mɔgɔ min ka nahu ka na ye o na fi ɲɛna ko Seydina Ali ka ordre d'ale ma k'a ye nahu sɛbɛn bi amiril mu'minin. Lɔn dɔ a kuma na denw fɛ. A ko a denw ma. A ko n denw. A ko ahsantu ilaykum kibaran wa sigara. A ko ne ye ɲumanya kɛ aw ye. A kɔrɔbalen a n'a dɔgɔnin. Waati min n'a tun ka dɔgɔ n ye hɛrɛ k'aw ye. A kɔrɔbalen n ye hɛrɛ k'aw ye. Wa qabla an takunu. Hali waati min na ma bange ne bolo n ye hɛrɛ kɛ aw ye. Kuma faamu dɛ. Den ko o fa ma o. O ko ahsanta ilayna kibaran wa sigara. O ko an fa e ye ɲumanya kɛ anw ye. An kɔrɔw ye an dɔgɔw ye. Walama an dɔgɔnama i ye an denlama i ye ɲumanya kɛ an ye an bonyanen ye ɲumanya kɛ an ye. Fa kayfa ahsanta ilayna qabla an nakuna. Mais cogoya di i ye ɲumanya kɛ an ye k'a sɔrɔ an ma bange fɔlɔ o kɛra cogo di an fa an m'a faamu. Kuma in walawala. A ko a denw ma o. A ko a b'a dɔn n ye ɲumanya min kɛ aw ye wa. Lam ada'akum mawdi'an tastahyuna minhu. Ko ne ma aw bila yɔrɔ la bi a bɛ ɲugun ni yɔrɔ min ye. N ye furu le kɛ ka aw sɔrɔ. Ne yɛrɛ ma ko kɛ a bɛ lagosi ni min ye. O de kama n ko n ye hɛrɛ k'aw ye kabi Amana. Jaa ni bangera k'a sɔrɔ e faw ye ɲuman kɛ kana kɛ tiɲɛnikɛla ye. A ye nin fɔ a denw ye. N'i bɛ fɛ i den ka kɛ dɔw den ye k'i ka choix kɛ furu la nin y'a fɔlɔ ye. A filanan n'i b'a fɛ i den ka ɲɛ ka kɛ dɔw den ye i kan ka min lase i den ma n'a bɛ kɛ ɲuman ye ko e yɛrɛ ka ɲɛ masa fila ka ɲɛ cɛ ka ɲɛ muso fana ka ɲɛ. O de ye garanti ye den ma. Kuranɛ b'o fɔ an ye. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan du'afa khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Ko mɔgɔ dɔw b'a la ka jɔrɔ ka siran. Ko n'an taara n'an fatula ka an denw to du'afa sigaran o ka dɔgɔ walama o ma se ko ma walama an bɛ fɛ ka kɛ min ye o ma kɛ o ye fɔlɔ. Ko o jɔrɔ bɛ masa min na dɛ. Ala ko o jɔrɔ ban k'o siranya b'i la solution la kuranɛ kɔnɔ. Ala ko falyattaqullaha. Ko fa ka siran Ala ɲɛ ba ka siran Ala ɲɛ o bɛ siran Ala ɲɛ juma na walidenw ka ko la. E bɛ fɛ den ka kɛ juma ye a ko n'o kɛ wali i tɛ fɛ min ka k'i den na kana kɛ waliden na. I t'a fɛ min ka fɔ i den ma kana fɔ waliden ma. Wallahi ni ne bɛ den dɛmɛ ka kɛ den sɛbɛ ye. Sinon ne ka juru min dɔ le bɛ sara ko a bɛ ten fana ni ka waliden dabali i ta dabali bɛ wolo. Bilahi i b'a fɔ ko y'a ɲɛɲini o ma ɲɛɲini dɛ i bolo kɛra yɛrɛ kala de ye. O de kosɔn ka mɔgɔ kɛ mɔgɔ sɛbɛ de a ka gɛlɛn. Fanko ɲuman Ala k'a di an ma. N'i ka Kuranɛ lajɛ Suratu Kahfi kɔni i ma fili. Wa amal jidaru fa kana li ghulamayni yatimayni. Alaysa? Yatimayni. Nabila Musa ni Kidiru dala kogo min jɔ. N ko denmisɛn fila ka kogo kun don min ma balikuya. Kuranɛ b'an lakalan la de. Mawlud nafa o le ninnu ye quoi. I k'a ta ka baara kɛ n'a ye.
waati min n'o ye kogo jɔ ka ban parce que fɛn valeur dɔ tun b'a kɔ kogo in kɔ ni kogo in benna o bɛna ye mɔgɔ bɛna ye k'a ta ala ye Kiduru déplacé ani Musa ulul azimi 2 o ka yatimaden 2 ka kogo jɔ mais waati min na a kɛkun o question posé la ala kan korona kɔnɔ ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam ala ye kira jaabi o ko wa kana abuhuma salihan jani bɛ fi den ka ɲɛ masa yɛrɛ kan ka ɲɛ fɔlɔ biga alha o ye tiɲɛ ye dɛ parce que masa ni den ka ɲɛ masa fila ka ɲɛ o le filɛ sisan ka kira déplacer Musa o le filɛ ka ala ka maaba déplacer Kiduru vraiment nabi ɲuman dɔnnibagaw ka ɲɔgɔn sama Kiduru ko la ka na yatimaden 2 ka kogo jɔ minnu ma baliguya fɔlɔ mun de ye kɛ o déplacer masa 2 ka ɲumanya ja o le ye garantie ye i denw ma n'i ɲɛna walidenw ma dɔ fana bɛ ɲɛ i ta ma n'i ye den bɔ kojugu la dɔ fana bɛ i den bɔ kojugu la bilahi hali ni ala b'a déplacer ka hali n'a t'i ka dugu la hali n'i ka jamana mɔgɔ tɛ ala b'a karaba a bɛna baara in kɛ parce que i y'a kɛ ala ye i y'a kɛ walidenw ye o de kosɔn Musa ni Kiduru déplacer la o tun tɛ dugu tɔgɔ la o ka na yatimaden 2 ka kogo jɔ i b'a faamuya ko ja ni le ye assurance ye den ye bilahi an bɛ du jɔ hɛrɛ don mais dɔw ka du jɔ ma kɛ hɛrɛ ye non du ka jɔ hali kɛnɛ ka hadisaw la a bɛ kɛ dɔnnibaga dɔw kɔnɔ i ka bɔgɔ loni filɛ ale tɛ dɛ du jɔli kɔnɔ ko cɛkɔrɔba tun bɛ baara min kɛ a tun bɛ mɔgɔya min kɛ a tun bɛ min fɛ n'a tɛ yen ka continuer o de ye du jɔla ye du farala ɲɔgɔn kan sinon hali ni bɛɛ château bɛ bɛɛ bolo a bɛn tɛ a tɛ fara ɲɔgɔn ye du jɔla wa a filanan o ye nin ye masa 2 ka kɛ ɲumankɛla ye a sabanan o ko walija t'an bolo masa 2 o ka nata den na ka den sama ka bɔ sitana bolo o kana den to sitana bolo kana sɔn ne fɛ den ka ɲɛ mais ne ye wuli ka fajiri siri den ma seli e fɛ den ka ɲɛ e b'a fɔ ko ni kasa kisi kana taa f'i ta o ka kɛ yan sisan ni den tiɲɛna o dɔ de y'a tiɲɛ bon den bɛ kɛ dangaden mais ni ka filɛ fana est-ce que a ka faute don a ka faute tɛ dɛ masa min ko ka sira don a kɔrɔ a ka kɛ dɔw den ye ale de démissionné la mais masa b'a kɛ waati min na ale bɛ min fɛ ka 10 000 don karisa la k'a sɔrɔ a bɛna ka 10 000 don a yɛrɛ de la ça sera compte parce que ni den banna karisa ka cira ma n'i ka kumakan in bi kana siga fewu sini a bɛ bɛn i yɛrɛ ta ma a bɛ segin i yɛrɛ ma ye bon n'a banna an ka den caman ta dangaden don ouais mais dangaden min ile de ka bila kɔnɔ donc an ka nata ka an do sama ka bɔ sitana bolo an ka cɛkɔrɔbaw kun de kɛ ni bi tɛ dafina i tɛ ka na wari ɲini n'i ma kɔrɔna kalan ka ala dɔn fɔlɔ ka dalilu kalan a bɔla a la kumaw bɛ bi n'i b'a fɔ an karamɔgɔbaw b'a dilan mais tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka filɛ wallahi kan ka lajɛ ne bɛ to ka nin de fɔ i sera karama na gɛlɛya n'i taara yɔrɔ dɔ la k'i ye dafin ye mɔgɔ tɛ bila mɔgɔ ye ka mɔgɔ lase wallahi mais est-ce que bi c'est le cas karamɔgɔ b'a fɔ ko ala ka lajarabili don kiraw lajarabilila mais billahi ni cɛkɔrɔba dɔw bɛ n'olu kun bɛ yen a tɛ kɛ kana kira ka ko ni mɔgɔ tɔw ta suma olu tɛ kelen o sabula min kama a tɛ kɛ o y'a kɛ ala ye o y'a to ala ye o y'o danbe dɔn n'o kumana ala fɛ ala bɛ sɔn wallahi n'o kumana ala fɛ ala bɛ sɔn sabula o ye ala lɔn nɔgɔya waati o la gɛlɛya waati ala t'o labila panko ɲuman ala k'a di an ma a sabanan nata i den ka kanda la fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka i den kanda nata o la mais kana nata den yɛrɛ la abada o yɔrɔnin de ye caman tolo
wallahi nata den ka gande la dɛ i kana maa caman bɛna wajulu la kuma ta den tɛ na i bɛ musokɔrɔba ye a tɛ sinala ko la mɛ den kelen t'a kɔ i ma tila ne bɛ na ni denw ye la den b'a ta ba nɔfɛ a b'a ta fa nɔfɛ o ye a naaninan ye comme waati t'an bolo an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a duurunan husnul ma'amala bayna al-awlad mu'amalatul awlad parce que o fana ye problème ba y'an fɛ fa kɛcogoya ni denw ye ba kɛcogoya ni denw ye a bɛ denw kɛ dangaden ye kuma dɔ la n bɛna misaliya d'i ma denw bɛ e bolo mɛ den bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin de ka di ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ni ka min fɔ i b'ale de kɛ kana siga fewu o tɛ k'a fɛ bilahi o tɛ k'a fɛ wa i bɛna obligé ko ka k'a fɛ o tɛna sɔn olu b'o kɛ dangaden ye mais don de kɛra sababu ye e yɛrɛ don pour ne i k'a dogo i denw cɛ ma mana kɛ cogo di dɔ ka di ye o yɛrɛ ye naturel ye adamaden dusukun na hali n'o nana sisan ka na iPhone 17 Pro Max bila a fila kura kelen orange kelen bɛ a tɔgɔ di gris k'i ka fila ta i bɛ lɔ fɔlɔ kelen bɛna diya i ye ka tɛmɛ kelen kan k'a sɔrɔ a bɛɛ ye portable kelen de ye o ye dusukun yɛrɛ kɛcogo ye Ala bolo a bɛ don min na k'a dɔ to mais dusukuntigi de man ka yira tɔw la ko nin de ka di ne ye a b'i ka mara sɛgɛn i ka denw bɛ ban i la et puis i ka min kanu n'ale ma kɛ garisigɛtigi ye du kɔnɔ problème sɔrɔla ye mɔgɔ si t'a dɛmɛ o bɛ bila o balima contre la mais ba ni fa de k'o pousser ka bila la famuko ɲuman Ala k'a di an ma mɔgɔ kan ka ɲina i denw la mɔgɔ bɛ yen n'o donna du kɔnɔ dɔrɔn muso bɛ boli denw bɛ boli n'o kɛla i ka laɲini tɛ sabati i ka du kɔnɔ a tɛ sabati o de kosɔn Alakira sallallahu alaihi wasallam i b'a ye a den Al-Hasan a tun b'a embrasser a b'a gɛrɛ a yɛrɛ la a b'a sumu o bɛ den ko o bɛ a tɔgɔ di masa ko diya den de ye o bɛ masa tin don a den na i b'a ye hadisa min bɛ yen ko man la yarham la yurham ko ni mɔgɔ min tɛ ɲinɛ Ala tɛ ɲinɛ o la hadisa nana cogoya min na Alakira tun b'a la ka tɔlɔni kɛ n'a mɔden dɔ ye n'o ye Hasanu ye sahaba dɔ tun bɛ yen n'i ma fili sahaba in na ko Akra bun Sabit Akra bun Sabit ale ko kira ma a ko den ta bɛ ne bolo mais e bɛ min kalan ni denw ye ne ma deli ka dɔ kɛ kira ko man la yarham la yurham ko n'i ma ɲinɛ den na ɲinɛ tɛ k'i yɛrɛ la fɛn kɔrɔma don kuma kɔrɔma don n'i ɲinɛna den na bi sini den bɛ ɲinɛ i la o y'a sɔrɔ i bɛ dɛsɛ la mais n'i ma ɲinɛ den na bi sini den tɛ ɲinɛ i la ɲinɛ den na ye a kɔrɔ tɛ i ka dumuni dama di den ma a kɔrɔ tɛ i ka ji dama di den ma a kɔrɔ tɛ i ka fani ɲuman dama don den na fɛn min man ɲi den ma n'a bɛ den ka siniɲɛsigi tiɲɛ a bolo n'a b'a kɛ mɔgɔ kolon ye n'a tɛ jati kabila la n'a tɛ jati faso kɔnɔ ni ko sɛbɛn tɛ sara a la n'i k'o ye den na i b'o de bɔ den bolo walayi n'a ye si sɔrɔ a bɛ cɛn d'i ma wa a b'i kanu a b'a dɔn ko ni kun ye karisa kun ye ne nin ye mais ni k'i den marasa o kan n'a nana ko dɔn a b'a dɔn k'i y'a janfa bilahi a tigi fɛ famuko ɲuman Ala k'o di an ma a wɔɔrɔnan an bɛ taa waati tɔ man jan i k'i den kalan diinɛ la i k'i den kalan jogo la ani diinɛ la ka den kalan diinɛ la yan problème bɛ yen dɛ
don an taara waju la yɔrɔ dɔ la ka wari bila ka cadeau bila ko ni mɔgɔ min se ka kul a'uzu bi rabbil falaq rabbil nasi kalan a bɛ d'a ma midi 30 mɔgɔ ma sɔrɔ a kɛra baara ye jinɛ bilala dɛ jinɛ yɛrɛ dɔnni kiti la fikuw la seliji kitiw la bilahi a bilala pewu ni faamaw la den bɛ se k'a lɔn wa n'a fɔra sisan an ka seli farila fɔ a bɛ gbɔn dɛ n'a fɔra ko seliji farila baara sɔrɔla n'an gɛlɛya an b'o tɛ sin dira ko na koyi e m'a dɔn nin bilahi n'a fɔra ko kalan bɛ yen i b'an baw de ye olu de bɛ taa ɔhɔ ne da t'o la famuko ɲuman ala k'o di an ma i den kɛra diinɛ la i ka bonya b'a la diinɛ b'a to den b'a yɛrɛ dɔn diinɛ bɛna a to den b'a la n ka mun kɛ n ba ye n ka mun kɛ n fa ye i ka bonya de b'a la i ka bonya de b'a la an b'a fɔ i den kana diɲɛ kalan non o ye karamɔgɔ ka philosophie o yɛrɛ ma silamɛya faamu silamɛya mago bɛ lɔnni bɛɛ la parce que silamɛya de kan ka bɛɛ mara silamɛya de kan ka bɛɛ gouverner o la a mago bɛ tɔgɔ di lɔnni bɛɛ la ka se ka mara kɛ ka ɲɛ min man ɲi a b'o b'i bolo min ka ɲi a b'o to i bolo o la ni silamɛya ma lɔnni dɔ la o man ɲi o tɛ se ka kɛ o. o tɛ se ka kɛ o fo silamɛya k'a bɛɛ de dɔn. alhalal wal haram o bɛ fɔ fɛn de ka fɛn min yɛrɛ dɔn fɔlɔ. o de la o ye fɛn caman haramu o t'a dɔn yɛrɛ. silamɛya b'a ɲini an ka dɔnni bɛɛ ɲini mais diina an b'a fɔ i den ka kɛ fatuwakɛla ye non an b'a fɔ a ka kɛ dɔkitɛri ye non mais a ka fardul ayinu seli kitiw su kitiw a kan k'o dɔn bɛɛ kan ka nɔ diina la o bɛ den dɛmɛ ka kɛ dɔw den famuko ɲuman ala ka di an ma a 7 iktiyaru rifka solihala jɛɲɔgɔn ɲuman ɲini i denw la musokɔrɔba e den terimuso bɛɛ ye mɛsidɔnya pɔjumu la wa o bɛ bɔ ka taa si maki la bari la ka na fajiri fɛ ni kuma k'a bɛ kɛ e den t'a la a tɛ faamu dɛ atuyura la ashkaliha a tɛ faamu jɛɲɔgɔn ni ka mɔgɔ i den kɔ ni mɔgɔ sɛbɛ t'a bɔ a kɔ walayi fɔlɔ ni kun b'an ka cɛkɔrɔbaw la ni nana ni teri ye dɔrɔn u b'a fɔ ko nin ye jɔn den n'a ma lɔn bɔ hey kana tugu mɔgɔ o de bɛ den kɛ den ɲuman ye mais anw y'a bɛɛ to den yɛrɛ bɛ n'a teri hayi terimuso kɔni a ka ɲi dɛ a bɛ ta dɛ ka sɔrɔ i b'a kalan k'a jogo man ɲi ni den tiɲɛna o la o den de walima masa don mais ni den tugura dangaden groupe kɔ mais ne kɛra dangaden ye kɛra dangadenya k'i la a man ka bari la o i kan ka bɔ a la de famuko ɲuman ala k'a di an ma a segina masa 2 n bɛna jɔ yan adamu shikak bɛna zawjɛn amama al-awlad masa 2 ma ka dala sɔsɔli kɛ denw ɲɛfɛ nam gɛlɛya wallahi ni masa 2 ye dala sɔsɔli kɛ den ɲɛfɛ denw ɲɛfɛ siga foyi t'a la den dɔ kɛra dangaden ka ban non siga t'o la parce que dɔ bɛna tugu a fa kɔ k'a ba kɛlɛ dɔ bɛna tugu ba kɔ ko fa ka jugu ba ma k'ale bɛ ba défense ta mais ni jɔla i ba n'i fa ka kɛlɛ la i kɛra dangaden ye mais don dɔ y'a kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba olu de y'a lase denw ma a tun bɛ k'i kɔnɔ ko fɔlɔ cɛkɔrɔbaw ni
an ba kun tɛ gɛrɛ an baw u tɛ dansɔli kɛ mais i t'a ye de i t'a ye fo k'i sabila i t'a ye i bɛ wolo ka fɔ i t'a ye ko ni i ba ni fa fila ye ka ɲɔgɔn dala minɛ a tɛ kɛ den ɲɛfɛ mais bi denw de bɛ ba ni fa fara ka bɔ ɲɔgɔn na ne ba ni den i k'i den kɛ dangaden de ta ye c'est fini ni cɛ ka kɔlɔ kɛ n'a bɛ bɛn i damina cɛw ni muso m'a dɔn a dɔn sinon a bɛna den ninnu sɛgɛn wallahi a bɛna den ninnu sɛgɛn dɛ kɔfɛ a bɛna fɔ ko den ninnu ma ɲɛ k'a sɔrɔ aw yɛrɛ de problème ye parce que den o den farala a fa kan k'a ba kɛlɛ a kɛra dangaden ye den o den farala a ba kan k'a fa kɛlɛ a kɛra dangaden ye o kɔrɔ don dɔ dɔ delila k'an ɲininka masala dɔ la ko fa ko a bɛ fɛ ka filanan ta mais a jigi ye den ka wari de ye a wolo den ka wari ka dɔ ta ka fara a ba kan karamɔgɔ kuma filɛ ni den bɔra ka fa dɛmɛ furu la a bɛ kɛ dangaden bila dangaden don dɛ denw dɔ b'a fɔ ko dɔ tɛ fari ba ka dangaden laki ka nin bila ni dangaden sɛgɛ tɛ a d'a ma mun na ni fa tɛ e b'i ba dɔn ni t'i ka kuma ye wa ni ba fana bɔra kalama ko den y'a fa dɛmɛ a fa ka furu la a tɛ ka furu la a tɛ bɛn ba ma a b'a danga dɛ o da yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye o n'an gɛlɛya n'i ma se kɛcogo la a bɛ minɛ dɛ parce que korona ko kana i ba tɔɔrɔ kana i fa tɔɔrɔ c'est fini maintenant sisan dɔnnibaw ko ni nin masala in nana ni ɲɔgɔnna nana i bɛ mun kɛ labu dan takuna mahiran zakiya ni ba i ba b'a kuma na a fa ko k'a bɛ fɛ ka filanan ta b'a fɔ k'a tɛ kɛ yan nɔ a tɛ kɛ yan dɛ an yɛrɛ bɛɛ kɔrɔbayara kɛ denbatigi ye i bɛ kuma fɔ k'a ja kosɛbɛ ni n'i fa fɛrɛ la i bɛ musaka compter ka d'a ma baba kana to n ba kana bɔ kana a banna parce que kabakuru fara fila ka kɛlɛ sɛfan don yɔrɔ tɛ bon denw bɛ o fɔ ka sinaya kɛ o bɔ bilahi o bɔ ka sinaya kɛ ko le père bon ninnu bɛɛ mako sara mɔgɔ mɔgɔ k'a ba défense a fa ka a mago sala mɔgɔ mɔgɔ k'a tɔgɔ a fa défense a ba ka a mago sala i ka kuma tɛ i dɔnyɔrɔ tɛ mais an bɛ kuma masaw de fɛ a kana sɔn a denw ɲɛna a ka darasɔli kɛ a bɛ den fago walahi a bɛ den fago problème ninnu a dilan man di dɛ souvent i y'a fɔ mɔgɔ dɔ ye dangaden mais la question reste posée. Est-ce qu'il n'est pas victime? Merci. Voilà. Masala ya sama fale ya sama. Kamgo nyuma ala ko dama. Akolona. Na. Wajulu na nafa de kabu. Nafa kabu dre. Wallahi. Mawlud nafa le ni. Choi. Mawlud nya an kumana ala kira valeur ka tɛmɛ ka comparaison kɛ kira ni kiraw cɛ an y'o fɔ an ye min dɔn fitinin an y'o fɔ o la mɔgɔ bɛ se ka min ta ko yɛrɛ nafa ala kira sababuya la ni mawlud hɔrɔma ye an bɛ to k'o fana don a kɔnɔ an ka mɔgɔya ka ɲɛ sabula an filɛ ka nin min bɛɛ fɔ ni sabatila ala kira la ni sabatila kira bɔkolo la sallallahu alaihi wasallam a kɔlɔndɔnna a ko ni ba kan ka den laso ka kɛ a fa bonyani kan o yɔrɔnin fɔ dɛ wallahi ba de kan ka fɔ den i fa dɛmɛ depuis ma bange ale bɛ nasɔgɔ bɔ
ale de bɛ bon sara bi bɛ dɔ kɛra malo bɔ ta ka di fa ma ba de kan ka den lasu fa dɛmɛni na mais an ka bi tile in na ni den nana wari ye ba ma minɛ ka dogo fa la bilahi foyi tɛ fɔ fa ye a b'a k'a yɛrɛ sago ye min k'a diya ka cɛkɔrɔba to yen a bɛ den fago ne ba kana sɔn k'o kɛ hali ni den nana fɛn dɔ d'i ma ni i furucɛ bɛ a yira la wallahi i ka bonya b'a la wa o le den yɛrɛ bɛ e yɛrɛ dɔn a bɛna dɔn k'i ma janfa mais bi an ka terite kɔnɔ ni denw y'a tigɛ dɔrɔn i b'a ye muso bɛ ala minɛ ka den bɛɛ ɲɛsin a yɛrɛ ma n'a ka mɔgɔw billahi al-azim a yɛrɛ a n'a ka mɔgɔw den bɛ nafolo di ale ma a n'a ka mɔgɔw i b'a ye den bɛ hɛrɛ kɛ muso n'a ka mɔgɔw de ye mais a fa ka mɔgɔ kelen tɛ yen den bɛ hɛrɛ kɛ min ye mais n'a tiɲɛna denw bolo don min na o b'o ta tuguni ka na di fa ka mɔgɔw ma ni fa ka mɔgɔw ko t'o reconnu don est-ce que o kan ka jalaki a man ka kɛ a man ka kɛ cɛ fana kan ka den lasu ka kɛ a ba dɛmɛni kan to ka i muso ka ɲumanya fɔ i den ye o ka di muso ye den tɛ o ka ɲi e yɛrɛ de ma munna a bɛ muso in kanu don a la e min ka fɔ a ye e yɛrɛ tɛ goya ye e yɛrɛ bɛ diya ye mɔgɔ min y'o de ko o problème bɛ yen o a bɛ dɔw kɔnɔ olu ka mɔgɔ bonya olu dɔgɔyala ka sɔrɔ ni ka mɔgɔ bonya i yɛrɛ de bonyana mais ni ka mɔgɔ dɔgɔya i dɔgɔyala hali ni o dɔgɔya sɔrɔ o tigi la a ma sɔrɔ e dɔgɔyala bilahi ala bɛ karamɔgɔ sɛgɛn ka karamɔgɔ dɔ k'a fɔ ko nin kɔni nin ye alamɔgɔ ye nin ye mɔgɔba ye nin kari bɛ n'a yɛrɛ ye nin ye maa sɛbɛ ye ale b'a ye n'a y'o fɔ ale dɔgɔyala lɔnniba b'ale la i ka jɛ wallahi ɲɛ bɛ an ka cɛkɔrɔba ninnu na ne nali b'u la ka tɛmɛ karamɔgɔ caman kan bilahi ali la i bɛ cɛkɔrɔba dɔ ye anw fɛ bilahi san 30 san 40 a tila su fɛ mais a ka fani tɛ se ka yi ka yɛlɛ ani mais ala ka ala bɛ ɲɔgɔn fɛ dalu ko tɛ dɛ dalu b'a bolo dalu ko don n'an ka mɛn fara n'o ye a b'an ka thème kɔnɔ ba kan ka den lasu ka kɛ fa bonyali kan fa yɛrɛ kan ka den lasu ka kɛ ba bonyali kan n'o kɛra ni den bɔra kɛnɛ ma a bɛ mɔgɔ faw bonya a bɛ mɔgɔ baw bonya parce que a y'a sɔrɔ so ba ni fa de bɛ tila tuguni ka bonya sɔrɔ o la mais ni fa ka den détourné ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ka ba to yen den bɛ kɛ dangaden ye mais dɔ de ka den kɛ dangaden ye sisan fa ni ba fana ka den détourné ka bɔ fa ma ka ɲɛsin a yɛrɛ ma den bɛ kɛ dangaden ye sabula mɔgɔ min bana a fa la ala mago t'i la voilà le problème an baw an faw a ye denw lasu ka kɛ ɲɔgɔn bonya kan a tɔgɔ di i furumuso ka ɲumanya fɔ i denw ye min bɛ se k'a lakali i furutɛ ka ɲumanya fɔ i denw ye aw ba ye ne sutura dɛ i b'a ye den bɛ se ka kɔfɛn dɔ sɔrɔ ta ne ba ka ɲi ha i b'a ye a bɛ pase ka gɛrɛ sisan a bɛ farinya faamu ko ɲuman ala k'o di an ma a tanna muwasatu bayna al-awladi fi al-atiyya n'i bɛ sɔnni kɛ i ka denbaya la a kɛ min ka kan ni min ye nin bɛ masa caman sɛgɛn dɛ i ka lɔn i b'i den bange mais den min b'i ta i t'a lɔn dɛ
demi minute billahi ta'ala ito lo alo ko sala mbaw am to ka fa mbaw ye wallahi ikala ko modo la du denje foro bangila be na muso do be ale be du dembele me bangi oh mais ate du tala bangi tuma dɔ la min ye laban in kɛ min yɛrɛ tɛ jate la dɛ o de bɛna dutigi bange sisan mais mun de b'a to du den bɛɛ bɛ k'i den ye i kɛ wali ni y'u denw ye i ka denw minɛ cogo di mais ni e b'i denw sɔn k'a yira k'i den valoriser ne ka tɛmɛ i sinamuso den kan hali ni sinamuso den ye hɛrɛ sɔrɔ a ma nɔgɔ a ma a ka hɛrɛ k'i ye a ma nɔgɔ ma o kuma kɛ yan ni min bɛ kalan na sisan a dabilala o karamɔgɔ yɛrɛ murutila o la i b'a ye malibɔrɔ bɛ di o ma a bɛ taa kalanyɔrɔ la min bɛ ekɔli la saki bɛ di o ma k'a sanfɛ biɲɛ ka taa kalanyɔrɔ la mais a kuma n'an bɛ kuma kan mɔgɔw b'a ye komi cɛ i bɛ fɛ ka un révolutionnaire o tɛ ekɔli o kalan o min bɛ nafa ɲɛ min ma e t'o dɔn kalan tɛ mɔgɔ to ko dɛ wa ekɔli fana tɛ mɔgɔ bila ɲɛ k'o bɛ ala de bolo ani barika ni duwawu ani mansaw ganiya sinon ka kalanden yɛrɛ ye san 30 san 40 a fakɛ bɛ ka bon sara e fama ko ye n bɛ dan ye o ye wulibali ye dɛ ka kalan kɛ yɛrɛ yɛrɛ san 30 san 40 fa i ba de b'i ka bon sara i bɛ fama ko ye non o y'a kɛ a filɛ kɛ o ye wulibali ye dɛ n'an gɛlɛya an b'o yɔrɔnin fɔ e yɛrɛ t'a cogo a bɛ kɛ o mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ bɛ fili mais kɔrɔna barika don fɛn min n'i k'a fɔ bisimilahi rahman rahim a harifu kelen-kelen bɛɛ balaji tan o tɛ dɔ in o ye différence ye mais a fila dɔnni ka ɲi o ye tiɲɛ ye mais n'i k'a bila ɲɛ a b'i sɛgɛn dɛ min bɛ min fɛ n'o ka ɲi o ma i seko damayira kɛ o bɛɛ ye den k'a lɔn ne fa ye n dɛmɛ n ka kalan na den k'a lɔn ne fa ye n dɛmɛ n ka ekɔli la o la nana min ɲɛ ka min kɛ kotigi ye o b'a kɔfilɛ fa la o b'a kɔfilɛ a balimaw la sabula min ka kan ni min ye o dila o ma mais ni dɔ labilala ko karisa tɛ kɛ foyi ye n'ale nana kɛ kotigi ye i bɛ malo a tigi ye bila ale fana b'a tɔ foyi dɛ na o ma ɲi wallahi a bɛ du ci n ka denw sinamuso den ma ɲa dɛ i wolodenw yɛrɛ n'i ka min non sinamuso den ye yiri den ye n'i ko i woloden cɛ dɔw bɛ yen muso kelen de b'o bolo den wɔɔrɔ den wɔɔrɔ hali n'a danna o ma i kɛcogoya dɔn den ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min min tɛ t'a dɔn mɔgɔsa tile den ni ɲɔgɔn tɛ sɔnni na kana yira dɔ la k'i komandi ye famu ko ɲuman ala k'o di an ma a laban n bɛ jɔ o kan e yɛrɛ min b'a fɔ k'i den ka ɲɛ a ka kɛ dɔw den ye a k'i barika ɲini est-ce que e yɛrɛ ye dɔw den wa la question reste posée ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko afu an nisa inas a ko i ɲɛ bɔ mɔgɔw ka walimuso la mɔgɔw ka walimuso k'i ɲɛ bɔ a la n'i ɲɛ bɔra mɔgɔw ta la taa fo nisa aw kun aw to aw fo nisa aw kun ala fana bɛ mɔgɔw ɲɛ tɛmɛ i ta kan ne taara i ɲɛ jɔ mɔgɔw ka walimuso la mɔgɔw fana ko ɲɛ jɔ i ta la dɛ i muso ni denw kɔni kɛmɛ ta den tuba juru dɔ de bɛ sa kira y'a tugu hadisa in na a ko wa baru aba akum a ye kɛ dɔw denw ye an masaw ye ko n'o kɛra don ko a denw fana bɛna kɛ o bɛna a dɔw ɲini o bɛna aw yɛrɛ majigin aw ye min kan ka kɛ aw ye ko walahi a denw b'a kɛ aw ye n'i ma jigin i den i masa ye k'a dɔn i ba ye k'a dɔn i fa ye walahi ala na den dɔ d'i ma min bɛ dusu suma
mais ni ne y'a tigɛ k'a la i ba n'i fa kun parce que maa caman bɛ yen o bɛ denw jalaki mais ni ka baro kɛ ni mɔgɔ ye minnu yɛrɛ b'ale lɔ a ka denmisɛnnin nama waati min na a tun bɛ filankɛniya la waati min na a tun bɛ sugunuya la a tun bɛ a ba minɛ cogo di a ye mun fɔ a ba ma a ye mun kɛ a ba la a ye mun kɛ a fa la ala bala ka o juru sara ale la ale bala k'a fɔ ko non ko ale denw kɛra dangaden ye k'a sɔrɔ ale yɛrɛ de ma a masa fila barika ɲini bilahi sincero sincero sahabiya bɛ yen sincero kabisa bɛ yen masaw c'est vrai i den bɛna k'i ka bon sara a jalakinin don wa kuma bɛ k'a fɛ a ka segin a kɔ sɔrɔ danga b'a sɔrɔ mais ko ni e yɛrɛ ma waati sisan 10,000 k'i ba to kɔngɔ la ko n'i ma taa Paris sara 100,000 k'a sɔrɔ i ba ye village la hali matelas t'a bolo k'a la merci ɲininkali gɛlɛn an kana taa baga ɲɔgɔn na sanfɛ voilà question e bɛna k'i den jalaki k'a t'i yɔrɔ filɛ la san dɔ donna Abidjan i ye mun sama i ba ma i ye mun sama i fa ma c'est ça la question i ma foyi k'i ba ni fa ye denw n'o joli sara famuko ɲuman ala k'o tɛ an ma an ma ɲini ala fɛ kuma caman tɛ min fɔla famuko ɲuman ala k'a tɛ an ma an ka seku ba ne fada de Cheikh Ousmane Konate as-Soufi a ye bonyaba kɛ an ye wallahi an b'a fɔ i ɲɛ bɛ ɲimɛli minnu na kɛnɛ kɔnɔ a y'a bɛɛ d'a ma fi sabilillahi dɔrɔmɛ kelen a m'a minɛ o le kama n ko nin kɛnɛ ka dugawu bɛ jaabi e ni ala cɛ karamɔgɔ dɔ ka na a karamɔgɔ den dɔ ka kɛnɛ alimɛ ni numéro ye an tɛ foyi minɛ e ka dɔn u b'a fɔ a ka ɲɛ don o tɛ dugawu jaabi ye o b'a yira k'o kɛra ɲɔgɔn fɛ de an bɛ kuma laban n'o ye dɛ alisilamɛw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko lan tadkhulu jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum qalu bala ya rasulallah qala afshu salama bainakum ko aw tɛna se ka kɛ alijinɛden ye f'a ka limaniya wa aw tɛna se ka kɛ limaniya jɔn ye f'a ka ɲɔgɔn kanu f'a ka ɲɔgɔn kanu hatta tahabbu f'a ka ɲɔgɔn kanu o kɛ e ko limaniya b'i la e tɛ karisa ka hɛrɛ fɛ ni dɛsɛra i ko kɛra min bɔ ala fɛ dɛ kira ko ala adullukum ala shay'in adalu nga fɛn dɔ fɔ aw ye alisilamɛw n'a y'o kɛ a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn kanu wa a bɛ don alijinɛ kɔnɔ ala bɛ kɛ aw fɛ sahabaw ko ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ko bala ya rasulallah o fɔ an ye yala ka kira ko mɔgɔw ma sahabaw ma anw bi mɔgɔw ma ko afshu salama bainakum k'a ye kisi jɛnsɛn an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ko di dɔnnibaga dɔw ko ni k'i balima silamɛ ye k'e bɔ salamu alaikum mais muhakikunaw ma taa o kan muhakikunaw ye juma fɔ hadisa kɔrɔ la ko hadisa kɔrɔ kɛ juma ye i balima silama kana tɔɔrɔ kana hasiya kana bila a kɔnturu la kana don a gasi la n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a ka lɔ i la hɛrɛ jala i ye n'a ka tɔɔrɔ sɔrɔ a ka y'i ɲɛ kan ko tɔɔrɔ in ma bɛn i ma n'a ka problème sɔrɔ i k'a fara k'a ka problème na k'a dilan a ye n'a ye ko dɔ kɛ n'i bɔra a kalama k'i k'a sutura ko o de ye a b'i kanu bilahi a b'i kanu mɔgɔ mɔgɔ b'i ka hɛrɛ fɛ i b'a fɛ wa mɔgɔ mɔgɔ t'i ka hɛrɛ b'i ta fɛ dusukun tɛ se ka kɛ kɛcogo de t'a la n bɛ yafa n'i b'a tigi fɛ kelen tɛ dɛ jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilayhi wa bughdi man asaa ala de ka dusukun a bɛ ten de fɛn fɛn bɛ hɛrɛ ɲɛsin dusukun ma dusukutigi b'a fɛ a seko tɛ wa fɛn fɛn bɛ tɔɔrɔ ɲɛsin dusukun ma dusukutigi t'a fɛ a seko tɛ a t'a fɛ o la an b'a karamɔgɔw fo
k'an ka sɛkuw fo olu bɛ déplacé ka bɔ yɔrɔ janw la ani yɔrɔ suruw la ka n'an ka ko ba tɔ bonya an bolo an b'o bɛɛ fo. O bɛɛ fɔlen don. U ko waati sera. Waati sera. An bɛna bɔ kuma kɔnɔ. O la kalan denmisɛnniya o fara kalanbaliya kan ani firiki kan. Lasiyama i sigilen bɛ n'i ka karamɔgɔw de ye i ka masaya ko de b'i ɲɛfɛ i faw de b'i ɲɛkɔrɔ kuma bɛ tɔlɔ n'a filɛ yɔrɔ min na denmisɛnniya sababuya don ani kalanbaliya an bɛ yafa ɲini an faw fɛ ka yafa ɲini an baw fɛ u ka dugawu k'an ye ka tila k'an ladi k'an bilasira. A yira la k'a fɔ nin mawuludu kɛnɛ sanumanba in a nisɔndiya ani a sewa barika bonyana kosɛbɛ gatotigɛ baaraw bolodala an karamɔgɔw fɛ o tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛ in yɛrɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni an karamɔgɔw ka dugawu sanumanw ye. برحمتك يا أرحم الراحمين الله لا إله إلا أنت الحي القيوم لا تأخذه سنتك ولا نوم لك من في السماوات ومن في الأرض من ذا الذي يشفع عندنا إلا بإذنه تعلم ما بين أيدينا وما خلفنا ولا يحيطون بشيء من علمك إلا بما شئت وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحود عزهما وهو العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ani an ka kɔrɔfɔ galamanin tɛngu kɛnɛ a seriyabagaw baara labɛnbagaw an balakaw u bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔndiya n'u ka nimisiwasa yira an na kɛnɛ in kɔnɔna na. An bɛ Ala fo k'Ala barikada k'Ala waliɲumandɔn o kɔnɔna na nin kɛla laada y'an bolo san o san an ka kɛnɛ tigi min ye Sheikh Kasim Senu ye a bɛ an ɲɛnajɛ san bɛɛ a n'a jɛkulu bɛɛ o kɔnɔna na nisɔndiya warala ma sanni n'a ka dama tɛmɛ parce que imprévu caman sɔrɔla la a ye kunnafoni caman d'a ma a ye bilasirali caman kɛ a yɛrɛ ye thème min ta fana o bɛnna a ma kosɛbɛ bon o kɔnɔna na nin ye tagamasiyɛn k'a yira o ka cɛsiri le ye nin lase o ma sabu o bɛ diinɛ dɛmɛ n'o se min ye o kɔnɔna na k'o encourager an ye nin d'o ma pour que ka dɔ fara o ka cɛsiri n'o ka jija kan o le y'an bila o kɔnɔna na o ye kalankɛyɔrɔso dama ye o ye compétition dɔ le kɛ min ye balontan ye voilà o kɔnɔna na ka denmisɛnninw ka yira denmisɛnninw la ko silamɛya kɔnɔ an bɛ se ka tolon k'a la ka b'an ka sɔbɛ fana sɔrɔ a kɔnɔ donc an ye denmisɛnninw ɲɛnajɛ ka yir'u la ko an ka silamɛya kɔnɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka encourager fana pour que ka to an ka silamɛya kɔnɔ o le ye laban ta ye fana. Kalan qualité bɛ fila dɔw bɛ f'u ye geste le kɛ pour que ale ka kow faamu diɲɛlatigɛ kɔnɔ donc an y'a don théâtre la ka dɔw fana kala la ko message min na kan ka passer o le ye an ka mawuludiba ye kira ka bangeli ɲɛnɛmali ka yira mɔgɔ dɔw la ko a bɛ daga anw ma anw min b'a kɛla an tɛ lagolisigi lase mɔgɔ wɛrɛ ma minnu fana ta kɛla fana an fana tɛna lagolisigi lase o fana ma o kɔnɔna na fana an tɛ ɲinɛ ka kuma kuncɛ an bɛ sababu ɲuman fɔ min ye an ka sɛku ye ani silamɛya jɔyɔrɔ Ansɔrudine
an b'o fo kosɛbɛ à travers le canal an sela ka ko caman k'a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sabu ɲumanw k'an ye. Non ka mɔgɔw encourager ala dɔn ni Ala kɛra kanuni na alors kuranna b'o de fɔ an ye voilà ka kuranna di mɔgɔw ma k'u hakili jigi Ala dɔn ani Ala kɛra kanu na kuranna di kun y'o de ye ka dɔ fara diinɛ ɲɛnamayali kan mɔgɔw k'a faamu ko kuranna kan ka kalan. Bon message ni yalo dɔw ma mawludu ko faamu dɔw ye mawludu ko faamu cogo wɛrɛ la min bɛna ni fɔɲɔgɔnkɔ ye silamɛya la silamɛya dɔ y'a jira ko an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana fara donc dɔw t'a faamu hakilila la wajuliw la n'a kɛla théâtre ye bon dɔw b'a faamu o la kosɛbɛ u kosɔn théâtre kɛla denmisɛnninw fɛ walasa bɛɛ ka jɛ k'a faamu ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. Ɲɛnajɛ de k'a jira dɔrɔn ko ɲɛnajɛ bɛ silamɛya kɔnɔ voilà silamɛya tɛ k'a fɔ ko degun dɔ bɛ yen ɲɛnajɛw bɛ k'a kɔnɔ tulonkɛw bɛ k'a kɔnɔ ka denmisɛnninw nisɔndiya ka couple di an ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara silamɛya kanu ni silamɛya diya kan. An b'a fɔ Ala barika Ala min ye nin kɛnɛ nin kɛ an gɛrɛsɛgɛ ye an bɛ Ala barika ka ni ɲɔgɔn caman bila an gɛrɛsɛgɛ na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'an ye Ala kana nin kɛ a fɔlɔ ye Ala kana nin kɛ a laban ye inchallah Ala ka caman bila an gɛrɛsɛgɛ na ka marraine nugu fo u ka musobaya la u jɔla an ba Khadijatul Kubra jɔyɔrɔ la ka jɔ an ba Mariam nugu jɔyɔrɔ la donc u ye jɔyɔrɔ min kɛ jɔyɔrɔ belebele le Ala k'u kɛ k'u ɲada Ala kɛra kan yawmal kiyama sallallahu alaihi wasallam Ala ka kɛnɛ ni sigi kɛ alijinɛ sara ye an bɛɛ lajɛlen ye Ala kana Ala kɛra yeli kɛ an ma kunfan ye donc n b'o duwawu kɛ ka tila k'a jira tuguni an baw an k'an cɛsiri dɛ mawludu ko la n'a fɔla ko denbaya i m'a ye denbaya kɛra fila ça veut dire que évolution de bɛ donna silamɛya baara la an musow pɛrɛnnen don hali marraine tanya an b'a kɛ Ala kɛra kama sallallahu alaihi wasallam donc min bɛ n fɛ k'a fɔ musow ɲɛna dɔrɔn an ka courage ta Ala kɛra ko la an ka hɛrɛ b'o. Aw mun sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o de tun bɛ tali kɛ n na an karamɔgɔ al Ustaz Fadel Kasim Senu san o san a bɛ Ala barikada de nisɔndiya kɛnɛ min labɛn ka mawludu kɛnɛ basigi ka fara ɲɔgɔngali kɛ balimaw ni sinjiw la ka hakililajigi kɛ Seydou Rusli Ciku n'a jugubaw la alhamdulillah an bɔra ka ɲinɛ baaraw de yira aw la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi bilasiralikan minnu bɔra ka di an karamɔgɔ fɛ a mɛnkulo ɲuman Ala k'o di an ma mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ o ka bon ni a bɛɛ Ala k'o nɔgɔya an ye Ala ka kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seereyali kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalu ye lahara jɔ don Ala ka kɛ mawludutigi bonya kama ani mawludu barika kama Ala ka hɛrɛ jidi an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ jidi an ka jamanaw kɔnɔ ani alisilamɛ jamana k'an ka jamanaw bɔ bolo la ani alisilamɛ jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen k'an ka foli ani waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin Côte d'Ivoire a n'a mara bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ nata haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah kira yang agakira dare dare Muhammadu yang anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira